Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An balima Kanta Media filɛbaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli bɛ aw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tarata ye. Tarata min ni o bɛnna tubabukalo n'o ye février kalo ye o tile 4 o ye bi ye san 2025. Fɛn min ye silamɛ san o kalo jate bi ye o tile 5 ye n'o ye Shabani ye sunkalo makɔnɔ. Alakira ka hijira ka bɔ Man ka taa Madina kisi nɛɛma bɛ alakira san 1446 o san kalo 8 na an donna o kɔnɔna na. Sunkalo a tɔ tɛ bɛrɛ ye tuguni an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sunkalo jira an kɛnɛ na. Ni ye aw ka kunnafoni lase waati ye Kanta Media sanfɛ aw yɛrɛ denkɛ a n'aw balimakɛ fɛ Hamza Sidibe ɲɛmaaso ye min labɛn ka di an ma ni Ala ka diɲɛ ye kunnafoni ɲɛbilaw la. An b'a yira la k'a fɔ fɛn min ye ayiwa an ka jamana opérateur belebeleba dɔ ye ni o ye baɲumankɛba dɔ ye ni maa caman bɛ a dɔn caman y'a tɔgɔ mɛn caman yɛrɛ ni a ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Baroni Gambi. Ale ye ayiwa an b'a dɔ la nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa ni kibaruya dumanw ye o kibaruya an bɛna da don o la ni kunnafoni kɔnɔna na k'a lase aw ma. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fɛn min ye ayiwa association Mali Telekura olu fana ye jɛkulu kuraw ye min ni a bangena an ka jamana in kɔnɔ. U ka wulikajɔ ani ka cɛsiri ayiwa ni tile 2 in na a fanga bonyana kosɛbɛ jamana sigidaw kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ olu kun kan an bɛna o fana lase aw ma bi inshallah. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ayiwa fɛn min ye association Mali ɲɛta sagasugu o fana ye ayiwa baganmaralaw ye minnu bɛ k'a fɔ u ka jija n'u ka cɛsiri a ma dogo kɛrɛnkɛrɛnnenya na baganmara o bunakuna. O waleya minnu b'u bolo ni waati in na u ye foire labɛn tile damadɔ foirew don ni o ye sugu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sigi i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na a sugu caman bɛ sigi jamana in kɔnɔ wa caman bɛ sigi jamana yɛrɛ fana kɔ kan. Ayiwa jagokɛlabaw ni opérateur baw olu bɛ taa kɛnɛw kan. O tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fɛn min ye ayiwa association Tamusok association Tamusok o fana ye jɛkuluba ye min ni ayiwa a ɲɛma o yɛrɛ ye nin waati in na an ka ministre kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye min ni ale bɛ jamana yɛrɛ gouvernement kɔnɔna ni o ye ministre Alhamdu Helen ayiwa ale yɛrɛ ye tɔn in ɲɛma ye a bɛ jamana yɛrɛ gouvernement kɔnɔ an bɛ don min na ko bi. Olu ka tɔn fana ayiwa a sigira sen kan wa laɲiniba minnu b'a la an bɛna da don la ni kunnafoni kɔnɔ k'a lase aw bɛɛ kelen kelen ma. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sa ɲɛbila kunnafoni kuncɛla fɛn min ye AEC jamana o ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na Mali Burkina Niger o jamana saba farala ɲɔgɔn kan ka papier kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye taama sɛbɛn ye an k'o ma ko passeport ka jɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ka se ka passeport kɛrɛnkɛrɛnnen k'o dilan u yɛrɛ tɔgɔ la. O passeport kunkanko kibaruyaw an bɛna da don olu fana na k'o dɔ ɲɛfɔ aw ɲɛna nin kɛnɛ kan. Aw bisimila Kanta Media filɛbaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ninnu de ye kunnafoni ye minnu n'o labɛnna ɲɛmaaso fɛ k'a di an ma aw denkɛ balimakɛ Hamza Sidibe ale bɛna kunnafoni ninnu walawala aw ye inshallah Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Agence Kuba Voyage Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona kɔnɔ aw ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Kuba la u jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadani ye an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadani a y'o k'a ta la ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi campagne air ɲɔnɔ campagne kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na campagne air ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na. An ka jamana den dɔ min ni a dogolen tɛ jamana in kɔnɔ maa caman b'a dɔn a nɔw la kɔni maa caman yɛrɛ y'a tɔgɔ mɛn a nɔ fana na ni o ye ayiwa Baroni Gambi. Baroni Gambi ale ye funisere ye baɲumankɛ fana don a ye ayiwa an b'a dɔn a balila la an b'a fɔ min ma ko surprise k'a la nisɔndiya k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko a bɛna du dɔ jɔ k'a d'a ma. Ka du jɔ k'a d'a ma dɔrɔn fana tɛ ni du jɔla ka ban ka tila ka du an b'a fɔ min ma k'a meubler c'est à dire ka an b'a mago bɛ jɔ fɛn minnu na adamadenya yɛrɛ la olu bɛɛ lajɛlen bɛna k'a kɔnɔna na ka du jɔ ka jɔ ni siman ye ka ayiwa a bili ka tila ka carreau k'a kɔnɔ o kɔfɛ ka tila ka magasin dɔ dilan du in da la ka minɛnw bila a kɔnɔ min b'a to an ba bɛ se ka mago ɲɛ a ka sigiyɔrɔ kelen ka mago ɲɛ wariniw k'o bɛɛ sɔrɔ a la nin ye tare dɛ Baroni Gambi a ye nin waleya ɲumanba min kɛ an ba in ye seereya minnu ni olu sɔrɔla Kanta Media ɲɛmaaso fɛ an ka ɲɛmada an k'olu filɛ. Ko musokɔrɔba in filɛ nin ye tan a bɛ na so jɔ ka d'a ma
donc so bɛ na jɔ bɔgɔso tɛ dɛ simanso toliso fɛnɛ tɛ donc a bɛ na so jɔ de k'a bili ka karo k'a kɔnɔ ka tubabu ɲɛgɛnw k'a kɔnɔ ka cuisiniw k'a kɔnɔ an ba ka a bɛ se ka tobili kɛ yɔrɔ min na ka tila tuguni ka magasin ka magasin fɛnɛ jɔ a ka du da la ka frigo fɛnɛ bila o kɔnɔ a ka so bɛ na alimenter ni panneau de fɛnɛ ye donc hali sunkalo nata k'a a bɛ glace feere. A bɛ glace feere ne ka baro i tulo b'a la tɛnɛ i tulo b'a la ani ce boyi ala ka barika don a la ala ka hɛrɛ k'an ye sidi kɛnɛya ala k'o d'a ma labanko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'an sanfɛ maa ye ala kana duguma maa ye ba mɛnɛ fa o bɛ jigin kulu mɛnɛ fa o bɛ yɛlɛ ala k'a yɛlɛ sanfɛ ala k'a yɛlɛ sanfɛ ala ka sanfɛ maa koyi ala k'a don bɔla an ye a n'a muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala k'a ka sumu d'a mɛ ka barika don denmisɛnninw na ala ka da fanga don a la ala ka hɛrɛ k'an ye hɛrɛ ala k'a kɛ an ye koyi ala ka hɛrɛ kɛ aw ɲɛ an de bɔ sɛgɛn na Baruni Gambi ala akubar Baruni Gambi bɛ Baruni Gambi dɔn n tɛ mɔgɔ dɔn kosɛbɛ n tɛ yaala donc Baruni Gambi ale ye sifinnaka ye a bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ donc a y'i ka video in ye donc franchement a y'an bila ka na ko ka na nin f'i ye ni ala sɔnna sini n bɛ n'aw nɔfɛ an bɛ taa terrain yira aw la wa sini bɛɛ fɛnɛ a jɔli fɛnɛ bɛ daminɛ donc an bɛ se ka taa a ka so kɔnɔna yira maliyɛnw yɛrɛ la soden kelen a yɛrɛ ka a siyɔrɔ lajɛ dɛ wa a ka yɔrɔ yɛrɛ tugulen don yɔrɔ mun na ni bɔgɔso yɛrɛ ni nin bɛ bin koba yan yɔrɔ filime ɲɛ tɛ koko pɛrɛnnen na Allahu akubaru a bɛ bin ɲina wa a bɛ bin sini ou a bɛ bin su in na mɔgɔ t'a dɔn donc i k'a tolu filime i k'a yira mɔgɔw la maliyɛnw a ye dugawu kɛ Baruni ye a ka nin video partager a ɲɛ tɛ musokɔrɔba bɛ sini soden kelen de kɔnɔ walahi a ye koko pɛrɛnnen lajɛ bon ninnu fɛnɛ bɛ Baruni ɲɛnajɛ de quoi ka to ka so jɔ ka di dɛsɛbagatɔw ma franchement nin t'a siɲɛ fɔlɔ y'a la an yɛrɛ y'a kam assister a bɛ se fo ka saba la wa kuma tɛ dɛ ale b'a fɔ dɔrɔn a dɔgɔnin bɛ yen a b'o wele dɔrɔn a b'a fɔ ye sini bɛɛ terrain bɛ taa yira wa sini bɛɛ biriki tɛ gosi dɛ a biriki bɛna san de fɛ parce que ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan franchement hali musokɔrɔba ka su kelen kɛ yan o t'a fɛla ye tugun i bɛ ka n faamuya donc ale yɛrɛ ka baara de y'o ye donc an b'a fɔ ko ala ka an n'a sara ala ka nin sara k'a ye firidawusu ye wa nin dɛmɛ sugu ninnu de fɛnɛ ala mago bɛ nin dɛmɛw de la i bɛ ka faamuya ka dugukolo d'i ma k'a jɔ k'a ban k'a d'i ma bon Baruni ye nin di nin musokɔrɔba in ma a t'a fa dɔn a t'a ba dɔn wa a sigilen tɛ n'a ye ko musokɔrɔba bɛ se ka fɛn yɛrɛ fɛnɛ d'a ma mais a b'a kɛ mun kama a bɛ kɛ ala de kama donc n'u b'a fɔ ko an ka waritigiw bɛ jeliw de sɔn mais ni musokɔrɔba filɛ nin est ce que o sira de don wa artiste tɛ o i bɛ ka n faamuya a ye nin sɔn a t'a fa dɔn a t'a ba dɔn i bɛ ka n faamuya bon ala fɔli yɛrɛ dɔw man n'a ye ne b'o sɛgɛn na ala de b'aw sara se tɛ ne ɲɛ dabali tɛ ne ɲɛ ne kɔnɔ gannen don ne kalo mɛ kɛ n tɛ sɔn sɔnni wale n'a ta kɛ ne b'o la ala ka barika don a la ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma a ka baara maa t'a ɲɛ ala k'a t'a ɲɛ maa t'a ɲɛ ala k'a t'a ɲɛ ala kana malo diɲɛ na k'a kuma ta jugu ta kunna ka barika don a la ala ka n'a muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ka den k'a tiɲɛ ka barika don u la ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ɲɛ ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ɲɛ i y'a mɛn o ne ka dugawu ye ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ koyi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen mɛn ala k'an ɲɛmaaw yɛrɛ la ala k'aw kɛnɛ to an kɔrɔ ana kasi dɛ kasi banna sa ne ka sali ka kasi la jita ɲɛna o ɲɛ ye tiɲɛ Sam k'a bɛ se ka dugawu jumɛn kɛ Baruni Gambi yɛrɛ i bɛ se ka dugawu min kɛ Baruni i y'o kɛ quoi baro ala ka hɛrɛ k'i ɲɛ ala ka si d'i ma ala ka kɛnɛya d'i ma labanko ɲuman ala k'o d'i ma labanko ɲuman ala k'o d'i ma baro ala ka den k'i tiɲɛ ni ala ye den d'i ma ala k'u balo ɲɛ a cɛman n'a musoman ala k'u balo a muso ala ka hɛrɛ k'i ɲɛ ala k'i ni muso kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala ka hɛrɛ k'i ɲɛ ala kana malo diɲɛ na ala ka diɲɛ malo ma k'i kunkolo ta jugu kɛ kunna ala ka baraka dɔ kɛ baara la ala k'i kunkolo ta baara la baro ala k'i sara dɛ ala k'i sara esa tɛ ne bolo ne bɔ sɛgɛn na ala k'i sara a kari ko fara ne ko kɛ kalanso ye ne ko ne ko ɲaamɛ ne ka taa fɔ onzo ɲɛna n ko ko ne ka bɔ so kɔnɔ u ka wari tɛ na koyi
ala ka man ma mena ka di masoko ina wa war benna ko ay ko tenna ko kal salna ko ne ko bokal salna ko ne ku to war bane ne wari milangu ta war di mo do ko wari mara oni gara boy ma do mo so nga mene kal na sa ya ni tibo ko ne ka kal fla fara ko du mo kilita wa sabai ne ka mo do na wa kile kima du mo ko wa sabai du mo wu mu nyoda wa kile kima du ni ka bindora ko wa kile kima du Mena association Mali Tile Kura aywa olu bangena jamana in kono ton kura do ina fa were kulube ala chomina nunu ye jakulu ye munu be ka fo olu ko ka wuli ka jo anu ka chesiri be jamana famo be jija ni chesiri muna fle domina ko bi wala sa ko oto ka o kokoroba do kasi ka barka do ola kolo na fara jamana famo kan o barena fɛn be do ka fo o bina ni waliya min be aywa dankari u ka ni chesiri nununa walma fɛn be ka fo bina balando u ka ni chesiri nununa kolu na wuli ka jɔ kɛ walasa ko ko bɛlajɛlen bali o kɛla ma suge ni ko ka fɔ kɔni k'i tɛ nunu fɛ i t'a fɛ u ka baara nunu lase kin'olu de be ɲɔgɔn sa ni jamana faamaw tɛ u ka tɔn bolo fara dɔ o sigira Bakɔ jɔyɔrɔnikaw fɛ yen nɔ sira minnu sɔrɔla kɛnɛ kan an ka ɲamada ko filɛ ni mɔgɔ 28 de sugantira association Mali Tile Kura tɔnba fɛ k'u kɛ Bakɔ Jikɔrɔni n'o ye sigida 4nan ye o tɔn Mali Tile Kura ɲɛmɔgɔ ye Bakɔ Jikɔrɔni foroba kalanso ale dala association Mali Tile Kura a sigira sen kan a bɛ sɔrɔsiw de jukɔrɔma don surtout Asimi ka hakilinaw a b'o de jukɔrɔma don mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛn fɔ sɔrɔsi ninnu ma min b'u la gosi u démoraliser donc association Mali Tile Kura an b'o contre la an b'u dénoncer parce que k'a fɔ vraiment ninnu ye baara min kɛ mɔgɔ si se ka na fɔ k'i bɛna fɛn f'u ma anw ɲɛna an tɛ se ka jɛn n'o ye bɛɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye an k'an sen don faso jɔ la depuis an ka so an ka baaradaw la an mana bila fɛn o fɛn na an k'o kɛ ka ɲɛ wa jamana jɔ la an bɛɛ k'an seko kɛ an kana tɛmɛ an seko kan parce que n'i ye tɛmɛ ni seko kan e bɛ tɔɔrɔ e bilala baara min na a bɛna digi e la mais ko an ka baara ninnu an k'a kɛ ka se an seko la parce que baara in mun don a tɛ ban mɔgɔ 28 minnu sugantira 10 olu ye cɛw ye 18 olu ye musow ye association Mali ɲɛta saga sugu n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na awa olu ye sugu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan sugu in a daminɛna sibiri tɛmɛnen a bɛ taa kuncɛ wa dimanche nata in na ni ala sɔnna ma fɛn min ye awa an ka sagalankaw ye awa ka se ka u la baara k'u la balo ka aywa dumunu duma ani ka aywa ladoncogo ko jira saga maralaw la min b'a to saga yɛrɛ bɛ se ka fanga sɔrɔ a yɛrɛ ka dumuni k'a sago la ka sɔrɔ la a ma bana wa a ma kɔngɔ fana wa a ma minɔgɔ o kɛcogoyaw ani aywa waleya minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa i ka saga a ka bugu i bolo o sira an ka fara ɲɔgɔn kan Mali ɲɛta saga sugu maaw u ka foire kɛrɛnkɛrɛnnen an ye sira minnu sɔrɔ an ka ɲɛmada ko filɛ ni association Mali saga ɲɛta bagan sugu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen saga maralaw ni bagan barakɛla tɔw fɛ saga rasim bi a ka ca mais an nana rasim yɛrɛ an bɛ Mali yɛrɛ bɛ ka rasim baara bi kosɛbɛ o ye Mali saga Tchad pur sang ye ani Tchad tɛ kelen ye ani balibali tɛ kelen ye ani ladum tɛ kelen ye bon ni saga saba bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka n'u saba bɛɛ métissé ɲɔgɔn na o de wolola ka na kɛ Mali saga Tchad pur sang ye taabolo kura min wɛrɛ b'an bolo tuguni o ye ka bagan baara k'a kɛ sogo ye quoi ni ala sɔnna a ma o baara in de laɲini b'an bolo ka ta kalo 10 ka taa bila kalo 10 ni kɔ sagaden n'a bɛ se ka kilo 100 ani kilo 30 ɲɔgɔnna ninnu bɔ an ka laɲini o baaraw de Mali sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw tɔgɔlaso ɲɛmaba ani Mali alisilamɛw kungofɔ jɛkuluba ɲɛma olu ye laɲiniba dɔw kɛ bagan barakɛlaw fɛ ka da waati ni a cogoya kan mais n tɛ sɛgɛn ka message in fɔ aw ye a ye fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ n'aw farala ɲɔgɔn kan aw ye baara min kɛ a baara bɛna sankɔrɔta fo jamana yɛrɛ bɛna nafa wɛrɛ sɔrɔ a la o la an minnu bɛ aw ka ɲɛmɔgɔya la ni jamana ɲɛmɔgɔ olu de bɛna kɛ aw ka marché ɲinibaga ye arabu jamana ni jamana wɛrɛw la k'a fɔ Mali bɛ se ka 10 000, 20 000, 100 000 béliers ni norme in na k'a d'aw ma a bɛ kɛ entreprise formelle ye denmisɛnninw bolo. An kɔni b'a ɲini a ka ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ ka sira yira an na bagan yɛrɛ maracogo n'o tɛ anw fari fagara parce que i b'u balo k'u balo i ka wari bɛɛ bɛ taa wa i t'a nafa sɔrɔ fana o tuma na ala k'a n'aw dɛmɛ an b'a ɲini Mali faamaw fana fɛ bagan marala ninnu u k'u ɲɛsin u ma
u n'u ka kuma u bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na an ka baganw fana ka se ka bɔ ka taa feere an ka n'an ta kɛ an b'a bɔ wali yɔrɔ wɛrɛ la ka na a ka se ka bɔ an yɛrɛ fɛ yan. Bagan maralaw ni bagan baarakɛlaw ka nin sugufiyɛ in kɛnɛ bɛna to senna fo ka se février kalo tile 9 ma Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔ Korofina tolanci terrain b'a la. Association Tamsok o ye jakule min ni a ɲɛma o ye an ka minisiri min n'ale ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di o kibaruyaw ma fɛn fɛn ye kunnafoni kibaruyaw telew ni arajow n'a tɔw bɔlɔlɔsiraw Alhamdu Ilen ale yɛrɛ ye tɔn in ɲɛma ye a ko kuma minnu sɔrɔla ka fɔ tɔn in yɛrɛ sigikun ye min ye o ye jamanadenw ka bɛn n'u ka kelenya o min ni o ɲininen don jamana fantan naani bɛɛ la walasa basigi kana jamana in kɔnɔ aw b'a kalama ka fɔ kabi kɛlɛ in daminɛna walima gɛlɛya in daminɛna jamanadenw caman bɛ olu bɔra sigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnena kɔrɔnfɛla ni cɛmancɛ yan fan fɛ ka taa jamana wɛrɛw kan walasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi u sigiɲɔgɔn na ka na u ka sow kɔnɔ lafiya ni bɛn ni kelenya la an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin tɔnba in sigikun ye nin ye a kɛnɛ kan minisiri ye min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲamada ko filɛ. Association Tamzok o min bilala sen kan utukalo tile 5 san 2004 waati min bɛ baara kɛ ni bɛn ni kelenya sabatili hakilina ye Mali kɔnɔ. Ye ni kunnafoni di lajɛ in sigi walasa ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dibaw ye u ka se ka jamanadenw bilasira gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ olu la. Cogoya minnu na fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la ani ka weleda kɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan waasa ka bɛn ni kelenya sabatili kɔkɔrɔma don. Gɛlɛya bɛ Mali kan a b'a kɔrɔnfɛla la a b'a cɛmancɛ la a b'a fan bɛɛ fɛ. Donc au de la président de la transition président Assimi Goïta a y'a décidé k'a fɔ ko il faut que Maliens yɛrɛ k'u yɛrɛ ka problème ta an yɛrɛ bɛna an ka kow ɲɛnabɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka mɔgɔ wɛrɛ sen bɔ a la. Bon o application de bɛ ka kɛ sisan. Min b'o la o ye ka lafiya ye kɛ ka na ni lafiya ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni ka bɛnbaliya bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu fana kɛra sababu ye ka boli ka taa jamana kɔ kan ani minnu gɛnna ka bɔ u ka yɔrɔ la k'u lasegin ka na u ka yɔrɔ la. Bon o de la an ka association y'a jateminɛ k'a fɔ ko président ani gouvernement ka nin hakili an kan k'a dɛmɛ an tɛ dɔwɛrɛ an ye association Tamzok tamasɛkan na o kɔrɔ de ye ko an ka bɛn ka an sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Donc o Tamzok ale ka programme tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɛ bɔ dialogue intermalien de la maliyɛnw yɛrɛ dabaliw min tigɛ k'u ka kungo bɛ ɲɛnabɔ n'o ye an b'o de la a k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jamanadenw de ye a dɔw bɛ bɔ kɔrɔn fɛ a dɔw bɛ bɔ jamana région bɛɛ la an bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka gouvernement dɛmɛ ka association tɔw fana dɛmɛ o kɔfɛ an yɛrɛ bɛ tila ka taama ka se région bɛɛ la ka ɲɛfɔ bɛɛ ye tiɲɛ ka fɔ a sera ka taama. Alhamdu Ag Ilian ka kɔrɔfɔw la ni o ye nin jɛkuluba in ɲɛmɔgɔ ye a y'a jira ko ni jɔrɔna ko bɛ ale la bi o ye maliden bɛɛ lajɛlen ka lakana ni lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔw la o de la jamana marabagaw kɛrɛfɛ ko ni jɛkulu in bɛna baaraw kɛ maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la walasa bɛɛ ni kelenya ni kotoɲɔgɔn ta la o ka sabati Mali kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunnafoni daminɛna o ye k'a fɔ AES jamana n'o bɛ tali kɛ Niger, Burkina, Mali la ni ayiwa nin waati in na a ɲɛmaa yɛrɛ bɛ an ka jamana kuntigi bolo n'o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ale ni ayiwa a tɔɲɔgɔn minnu bɛ ayiwa ni fara ɲɔgɔnkan in kɔnɔna na olu ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila baara la baara min bɛ k'a fɔ u ka taamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila passeport in kan min b'a to i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ la AES sɛbɛnni kɔfɛ AES sikiliden kɔfɛ ni o ye AES o kɔfɛ ni ye taamasiyɛn ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nin jamana saba passeport ye o sigi kɛrɛnkɛrɛnni kɛla tile 2 baara kɔnɔna na Burkinakaw nana Niger délégation nana ka na fara Mali délégation kan Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ min sɔrɔla ye ka bɔ yen nɔ an ka ɲɛmada an ko fana filɛ Kanta Media kan. Burkina Faso ni Niger jamana mɔgɔ lafaamuyalenba dɔw nana fara Mali taw kan ka tile 2 hakilina falenfalen baara dɔ kɛ togo min na u bɛ se ka AES visa taamasiyɛn dɔ suganti ka o jira AES jamanakuntigiw la n'o kɛra olu ka hakilina ye o bɛ se ka lawaleya togo min na k'o kɛ AES visa o taamasiyɛn ye o baara in kun cɛra kunungo kari jamana ka lakana ni jamanadenw ni kisili minisiri ye a ka sewa jira u ka tile 2 baara in kɛtogo ɲuman na jaabi minnu n'u u sera ka olu sɔrɔ a k'o fana ko jaabi min ni u y'o sɔrɔ ko o bɛna lase a ka kan ka lase yɔrɔ min na
Burkina Faso ni Niger mɔgɔ lafaamuyalenbaw u y'u u ka nisɔndiya sɛbɛn dɔ kala ka ɲɛsin Mali jamanakuntigi ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye fo ka taa se malidenw kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ u sedon Mali la fo kana se baara in kuncɛli ma bonya ni karama min kɛra u ye. Su m'an bali tileman bali ka baara in kɛ fo ka se a dan na an b'o olu fo fɔlɔ ministre de la sécurité et de la protection civile tɔgɔya la. Baara in a laɲini tun ye ka se ka taamasiyɛn dɔ sɔrɔ n'o bɛ fɔ n'a bɛ wele ko visa donc o visa ko o ja ko waleya wasa an ka jamana saba a donni ka nɔgɔya maaw bolo maa minnu bɛ fɛ ka na an ka jamanaw kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la Ala y'an dɛmɛ an sera ko o baara kɛ donc Ala barika la an bɛnna jala ja mun bɛ kɛ AES visa ye voilà donc n'a visa b'i bolo munumunu wɛrɛ t'a la n'i donna Burkina fɛ i bɛ se k'i to Burkina ka taa jamana fila tɔ kɔnɔ n'i donna Mali fɛ i bɛ se k'i to Mali la ka taa jamana fila tɔ kɔnɔ n'i donna Niger fana o y'a kelen ye i bɛ se k'i to yen ka taa jamana tɔ ninnu fana na visa kura talen t'i ma foyi o de la a bɛ f'a ma ko visa communautaire. Général de division Daoud Ali Mohamedine ko nin baara in ye ɲɛtaa dɔ fana sɔrɔlen ye AES jamanakuntigiw olu ka AES ɲɛtaa baaraw bolodalen olu la ni o de ye ka lafiya da o di AES a jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An balima Kanta Media filɛbaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan nin bɛ dansigi kɛ kunnafoni na minnu farala ɲɔgɔn kan Kanta Media ɲɛmaso fɛ ka di aw ma aw yɛrɛ denkɛ n'aw balimakɛ Hamza Sidibe ale ye kunnafoniw lase aw ma ni Ala sɔnna ma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye basigi ani hakilisigi Ala k'o nati an ka jamana in kɔnɔna na jamana faamaw Ala k'u dɛmɛ Ala k'u fanga se baara ninnu kɔrɔ jamanadenw fana Ala k'an kɛ jamanaden ɲumanw ye ka kɛ u dɛmɛba ɲumanw ye ka basigi ani hakilisigi ko nati an bɛɛ lajɛlen ka cakɛ bondaw kɔnɔna na Ala k'an sɔn garijɛgɛ ɲuman na bita in an b'a kuncɛ ani Ala sɔnna ma biɲɔgɔn don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan Kanta Media kan inshallah sani waatu cɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ko waati nataw jira an na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.